joliba lamɛbaaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo dante foli min na aw minnu sigilen bɛ ka kunnafoni gafew olu lakali waati kɔnɔ ni y'a waati selen an fɛ yan nɔ an b'aw bɛɛ lajɛlen fo dante foli min na min ye kunnafoni sɛbɛnw bɔra sɔgɔmada in na damadɔ olu b'an bolo kɔrɔ an bɛna minnu lakali aw ye ka bɛn ni waati yɛrɛ ye an b'a daminɛ ni min ye l'indépendant ye bakurunbaw la ka jira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ ko nafolo caman miliyari caman de bɛ bi minnu ni olu taara jɛkulu damadɔ olu ka min bɛ tali kɛ compte bancaire kɔnɔna la a jirala k'a fɔ indépendant kɔnɔna la bi ko coronavirus bana kɛlɛli siratigɛ la min ye nafolo caman de ye o yuruguyurugula maa damadɔni fɛ limanaw indépendant y'i da don a la sɔgɔmada in na ka jira k'a fɔ fana hali an ka siraba matarafabaw ni o ye mobili bolibaw ye olu ka lafasali kuluba ani ka taa se min CMTR maaw a jirala k'a fɔ olu ni ɲɔgɔn cɛ bi ko sama-samali bi olu ni ɲɔgɔn cɛ fo min ye sira matarafabaw ye u ka lafasaliku y'a jira k'a fɔ u bɛ fɛ ka tile saba baarabila yɛrɛ kɛ nin ko siratigɛ la an bɛna an da don o la sisan ko walawala min ye indicateur de renouveau ye ale fana kɔnɔna la bi jamanaw kuma kelen don min kan o ye k'a fɔ ko choléra ni o ye kɔnɔboli bana ye limanaw ko ale yera maa fila la an sɔngo mara kɔnɔna la ɲininkali kɛlen don yalima maaw kan ka siran de boloda bi wa walima an ka mun de kɛ walasa k'an kisi nin bana in tɔɔrɔ ma an bɛna an da don o fana na sisan ka jira k'a fɔ fɛnw sɔngɔ yɛlɛli suguw kɔnɔna la minisiri min bɛ yen n'ale bɛ jagoko kunna ale bɔra ka ɲɛfɔli kɛ dɔgɔkun laban yɛrɛ la jamanadenw ye an bɛna an da don o fana kibaruyaw la l'indicateur du renouveau kɔnɔna la Soirée Bamako y'i da don min na o ye k'a fɔ ko an ka sɔrɔ bosoba maa saba bɛ bi limanaw ko olu bɛ kaso la nin waati ninnu na k'a sababu kɛ ko foroba nafolo ani ka sɛbɛnkolonw kɛ limanaw ka nafolo bɔ a mana kɛ cogo o cogo o baara tɛmɛna kɛrɛnkɛrɛnnenya la waati min na fɔra ko ka bolimafɛn dɔw san ka di an ka minisiriso min bɛ n'o b'an ka kɛlɛcɛw kunna a jirala k'a fɔ sɔrɔ bosoba saba in ko pôle économique et financier kɔni tɛgɛ k'u la olu bɛ kaso la nin waati ninnu na min bɛ tali kɛ ale Soirée Bamako kelen yan'an ka bɔ ale kɔnɔna la a jirala k'a fɔ ko min ye maître Demba Traoré limanaw ale min ye URD tɔn mafalenba ye k'a y'i tigɛ fila kɔrɔta ko URD limanaw kan na sankɔrɔta min ye jamanakuntigi kalata natɔ ninnu na an bɛna an da don o fana na sisan ka jira k'a fɔ min ye Nouvelle Horizon an bɛ kunnafoni kuncɛ ni ale ye ka jira k'a fɔ min ye Mamadu Awa Gasama ye ale fana ye URD tɔnden limanaw ko kumaw ŋunuŋunukanw cayara kɔsa in na k'a fɔ ko min ye fanga tigilamaw ye ko u y'a minɛ k'a don kaso la nka min ye Mamadu Awa Gasama ye jamana kuma bɔra jaabi bɔra a yɛrɛ da ka jira k'a fɔ ko kuma in tɛ tiɲɛ nin n'a kunnafoni damadɔ de bɛ yen minnu n'an bɛna olu walawala aw ye an ka kunnafoni gafe olu lakali hukumu kɔnɔna la bi an b'a daminɛ ni fasidi sɛbɛn min ye limanaw o ye l'indépendant ye ka jira k'a fɔ fɔlɔ indépendant ka kunnafoni misɛnninw na ko nin ye waleya dɔ ye walejugu dɔ n'o ye mamacimaw ka walejugu dɔ ye a jirala k'a fɔ narakaw fɛ yen nɔ ko min ye PMI Mali ale ka ciden dɔw ko brigade anti-criminel BAC yɔrɔ olu de tun bɛ ka olu kɔlɔsi n'o ye PMI Mali ka ciden ninnu ye u tun bɛ ka bɔ Nioro du Sahel ka na Bamako yan nɔ a jirala k'a fɔ min ye wulikajɔ in ye bamacimaw ye dankarikɛw la a kɛra septembre kalo tile 10 ka dugu jɛ a tile 11 su yɛrɛ la nara o Carrefour la ko PMI Mali ka ciden ninnu ko u caman bɔra nin na BAC maaw olu ka wulikajɔ sababu la ka jira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ a kɛra marifaci gɛrɛgɛrɛ yɛrɛ de ye min ye bamacima ninnu ani BAC maaw olu ni ɲɔgɔn cɛ ka jira k'a fɔ ko min ye chauffeur kɛ ale min tun bɛ ka pick-up boli ani polisi dɔ jamanaw ana kɛ olu de joginna nka joginda in ko a ma juguya ka jira k'a fɔ fana min ye indépendant ka kunnafoni misɛnw kɔnɔna la ko min ye assurance maladie obligatoire n'o ye AMO ye cakɛda min sigilen don walasa jamanadenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ furakɛliko hukumu kɔnɔna la cogo min na a jirala k'a fɔ yɔrɔ jɛkulu dɔ bɛ yen min sigilen don walasa maa minnu bɛ yen ni olu ye tɔgɔ bɛ AMO la nin waati in na assurance maladie obligatoire ko u ye kunnafonidilaw wele o kunnafoni de senfɛ limanaw u y'a jira k'a fɔ gɛlɛya dɔw bɛ maa minnu bɛ ni olu tɔgɔ bɛ AMO la nin waati in na n'olu kan ka AMO fɛnw sɔrɔ a mana kɛ fɛn o fɛn i n'a fɔ fura o
amana ke hali kashe minnu bi kɛ u ka fura san sɛbɛnw kan ani récépissés ani fura yɛrɛ sɔngɔ ko ni waati na o gɛlɛya caman de bɛ min bɛ amo kɔnɔna la bi o la jɛkulu min bɛ n'o bɛ amo yɛrɛ tɔndenw tɔgɔ la association des assurés de l'assurance maladie obligatoire olu de ye kunnafonidilaw wele ka lasɔmini kɛ ka jira k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ amo maaw ka bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka ɲɛma n'o ye Sheikh Tidiane Kulubali ale y'a jira k'a fɔ u ka sigili min filɛ u ni kunnafonidilaw a kun de ye walasa amo baarakɛlaw u k'u hakili to maa minnu bɛ yen ni olu bɛ amo kɔnɔna la bi sabu maa minnu bɛ yen bi ni olu bɛ amo kɔnɔna la ka taa san 2019 na ka na bi la a jirala k'a fɔ maa miliyɔn 1 ani maa ba 456 ani maa 200 ani maa 50 o de bɛ amo hukumu kɔnɔna la bi n'an bɔra yen nɔ limanaw indépendant kelen kɔnɔna la a jirala k'a fɔ an ka siraba matarafabaw ni o ye transport routier ye k'olu bɛ fɛ ka tile 3 baara bila kɛ ka sababu kɛ ko u ni cakɛda dɔ bɛ yen ni jamana ka cakɛda don ni ani jamana bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ conseil malien des transporteurs routiers CMTR k'olu ni syndicat dɔw bɛ yen minnu ni olu ka yeta kɛntɛ kelen ye ka sababu kɛ mun ye ko CMTR maaw a na kɛ min ye syndicat minnu bɛ yen ni o ye Century o tɛ dɔwɛrɛ ye an ka bolimafɛn misɛnnin minnu bɛ yen ni olu bɛ boli an ka sirabaw kan olu fana bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o tɔn kɔnɔna la o ni CMTR maaw ko u kɛn bɛ ka ɲɔgɔn ye sira dɔ kan a na kɛ u kɛn bɛ ka jalakiba de bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la CMTR maaw kan k'a fɔ ko u bɛ ka tike dɔw feere tike minnu ni olu bɛ feere kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka sirabaw dugutaa sira ninnu na tike ninnu min bɛ tali kɛ Century maaw u kɔni kɛlen don ka jalaki bɛ CMTR maaw kan k'a fɔ ko nin tɛ fɛn ye min ni a bɛ bɛn sariya yɛrɛ la olu ka yɔrɔ la nka kunnafoni sɛbɛn ni o ye l'indépendant ye a na kɛ u sera CMTR maaw ma u ka conseil juridique min bɛ yen cɛ min bɛ n'ale ɲɛsinnen don u ka sariya ko bɛɛ lajɛlen ma Al-Mahadi Ag Ahmed ale ye ɲɛfɔli caman kɛ nin ko la maaw bɛ se k'a faamuya cogo min na a ko jɛkulu minnu bɛ yen ni olu de bɛ ka nin wulikajɔ kɛ ka jalaki bɛ olu kan ko maaw k'a dɔn k'a fɔ CMTR ye cakɛdaba ye jamana ka cakɛda de don olu tɛ se ka u sen don foyi la jamana ma u yamaruya min na ani sariya ma u yamaruya min na k'a jira k'a fɔ ko maa minnu bɛ ka nin wulikajɔ in kɛ ko a dɔw yɛrɛ bɛ yen ko hali bolimafɛn kelen tɛ u bolo sanko k'a fɔ yɛrɛ ko u bɛ u sen don jamana maa minnu bɛ yen ni olu bɛ bolimafɛn ko la k'u b'u sen don o la n'i ye jateminɛ kɛ limanaw wulikajɔkɛla ninnu ko a na kɛ jo t'u fɛ sabu k'a ta san 2010 waatiw la sariya de ye olu CMTR yamaruya limanaw jamana sirako bɛɛ lajɛlen ani fɛn fɛn ye bolimafɛn minnu bɛ bɔ Mali kɔnɔ k'a don minnu bɛ bɔ Mali kɔnɔ la ka taa jamana wɛrɛw fana kan CMTR de jijalen don o baaraw bɛɛ lajɛlen la an bɛ don min na i ko bi CMTR y'a jira k'a fɔ tike minnu filɛ n'a kuma bɛ ka fɔ min ye lafasali kolo minnu ye nin ye ko a kuma man ka fɔ olu yɛrɛ fɛ sabu olu ta a kuma fɔbaw ye Al-Mahadi Ahmed Ag Ahmed a ka kuma la a ko n'i y'a ye olu bɛ nin baara in kɛ jamana de ye olu yamaruya wa olu ka assemblée consulaire dɔ de senfɛ yamaruya dira k'a fɔ tike minnu ye nin ye limanaw a ka feere min ye CMTR mɔfɛ wa sariya yɛrɛ de ye olu yamaruya olu ka baara kɛ ko n'i ye jateminɛ kɛ syndicat 12 de bɛ yen minnu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la jɛkulu kɔnɔna la olu de bɛ ka jalaki bɛ CMTR maaw ka bi n'o ye min ye conseil malien des transporteurs routiers maaw ye ko ka nin tige ninnu feereli dabila a na kɛ u kɛn de ka ɲɔgɔn ye nka CMTR maaw y'a jira k'a fɔ olu ni UEMOA olu de bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u ni jamana yɛrɛ bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ nin ko siratigɛ la min ye gendarme ye douaniers ani eaux et forêts n'a ɲɔgɔnna caman u n'olu de bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ko ni jɛkulu wɛrɛ nana wuli k'a fɔ ko olu tɛ nin ko lakodɔn nka u fana y'u ka fɛla fɔ n'o ye syndicat minnu bɛ ka jalaki bɛ CMTR kan limanaw u ka fɔ la ko CMTR limanaw olu fana yamaruyalen tɛ cogo si la k'a fɔ de ko u ka tike dɔ ta k'o feere sabu bɛ ni baara fɛn fɛn bɛ CMTR bolo limanaw tike feere t'o la k'a fɔ de ko u bɛ mobili dɔw yamaruya ka tike di dɔw ma walima ka tike feere dɔw ma tiɲɛ na k'o tɛ CMTR ka baara ye o bɛnbaliya kɔni bɛ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ bi o de la min ye Century Mali
o nyama danga no shaka jagite ale ya jira ka fo syndicat tan ani fladi wullero bi kan ko ko ni ferere ma sorala ko septembre kalo tlim wan nani tlim wan duru ana tlim wan woro o bi betle sawa ma ko bina barabla buluda jamana in konnala yanno jamana yana ngabo independent konnala ka jira ka fo ko milliard chaman de be min tunna kengamela coronavirus bana ale keleli strategie wala covid-19 ana furadama ni sanche anga jamana kono yoro mars kalo samba flani mugan coronavirus bana yira anga jamana kono la yanno akera minye fanga koro Ibrahim Boubacar Keita alika tli wati de la minye mars kalo tli mugan ani do temenenye mi awati la jamana nyamawu awati la Dr Boubou Cissé ale de kumbe ministre nyamaya la jamana nyama ye wuli ka jo chama de ke ka miye milliard chama de bokabla ka foko wala sa mo se ka kishi banani toro ma chugumna ko ka maski million chama abi million mwanyu anabo yoro awati la jamana kuntiki koro Ibrahim Boubacar Keita aleka hamina de kunye ko malidin kele maski kele o ka dibela jelema o bara de strategie la yala ka foko coronavirus bana wala sa mo ka kishi atoroma ko milliard bisaba ani nani nywana anake o de dira chakeda do manga jamana konala ya hanna so la chakeda ni atoma fo awati la jamana nyimawi fere chaman tige yoro sira were tigira ani jamana tawche afara ko mo kana faranyonga ko ka sema biduru nyona ma anga kalanso chaman datugwa limana ni be fere tigira wanna fulu chaman de bora jamana wande fana konala awati la kadi chakeda do ma wala sa ubiseka maski usa jamana ko kana la kananai nga limana ubona na ken kalama oyi ka fo ami domine kubi ko chageda mimbe na sorla atoma fo independent kon la ko mi milliard bisaba ani koy o de taraka di o chageda ko folema ko no shide maye a milliard hakena bi gafe maye na fulu yere adu sira maye wa fara ko maski mi yere kana limana obama ko ka yere bela jere ma soro kumate katase ali jamana konna matoma minuni a fara ko maski ka di bela jere ma o anake verificateur général de wuledo kula bi kasega segelike don na tawla chakeda mini aleyeni na fulu ta nama du adunda fe wa ko chakeda imbe wulika jo badila bi gafe kulunte gafe kulu faranyonka wala saka sega ayere boni kula indépendant de ni fode limana au bonya bi ni kuna funla nambora ino ambi domi face de sebe l'indicateur du renouveau konala limana kuna fonia boraka bi ka jira ka foko jamana ko yanfa krengere la ansongo ka fe no gawo mara la ko banamimbe ne obetalike konombul banana ukama ko kolera ko kolera ira maflala mimbe talike asongo mara konala ni kuna foni re sementiana anga ministre so mimbe na ale de be kenya ko kuna ani nyeta hanamadia nyeta ayi communiquer min ke septembre kalotli temps ani kelin temenina samba fla ani muga ani kele ka o ya sementia ka foko ma fla be ko kolera bana yira ulula district sanitaire mi fleni gaw mara kono krengranyala ansongo marala limana kuna foni mbole ka be a jirala ka foko ministre so mimbe anga kenya ko kuna ko kenya tigilama be boliboli sugu bela jilabi wala sa bana abisega kele akana chari jamana fanchama fe tugumina limana ni ofora muntura maude be sira a ko satigila bana ngana chari bana ni ukama ko kolera nabe talike kono buli bana chejugu yerela olasa afora ko mauka fereu de tige feremenu ni obe talike sania walila sabu niame ko kolera ri soro limana abe talike nogodila odila bi wole blaledo jamana de bela jilima beka sania de ke itabule wala sa maubu sega kishi ni bana toroma chugumina jamutene ale de mi fasrike l'indicateur du renouveau limana yana ngabo indicateur du renouveau konala kuna fonia dira anga ministre fe mimbe talike minya shine do krengranya la anga jamana jaguko ani songo minumbe ni obanga sani fero ka sugu konala bi ministre ni oye mimbe talike Mohamed Ould Mohamed
ale de ye kunnafondila wele juma tɛmɛnen na a bɛnna septembre kalo tile 10 ma a yɛrɛ ka ministeriso kɔnɔna la ka kunnafoni labanw di k'a jira k'a fɔ ko sɔngɔ minnu bɛ yen ni jamanadenw yɛrɛ wulilen don bi ka wulikajɔw kɛ a ko siratigɛ ninnu na ko ka caman bɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la dunfɛnw ani da dumunifɛnw sɔngɔ la minisiri ka fɔ la a ko n'i ye jateminɛ kɛ mali yɛrɛ kɔnɔna la an ka dumunifɛnw caman de bɛ yen minnu ni olu bɛ bɔ jamana kɔ kan n'i y'a sigi 100 sara da yɛrɛ limanaw ko a bɛ se 70 ɲɔgɔnna ma ni o dun kɛra limanaw n'i y'a ye ko fɛn sɔngɔ bɛ gɛlɛya o k'a sɔrɔ e yɛrɛ a bɛ bɔ jamana wɛrɛ de la ka na e fɛ yen nka e yɛrɛ t'a dilan o de la gɛlɛya caman de bɛ yen o b'an ka dumunifɛnw sɔngɔ ka bi minisiri ko nka jamana ɲɛmaaw bɛ wulikajɔba la bi ka tɛmɛ n'ale yɛrɛ ka minisiriso ye walasa sɔngɔ ninnu caman de bɛ se ka bɔ a la nka waati laban in na a ko u ye fɛɛrɛ dɔw sigi balo minnu bɛ yen i n'a fɔ min bɛ tali kɛ balo dɔw bɛ yen i n'a fɔ sukoro ani tulu fo ka taa se malo ma ani taji ninnu minnu bɛ bɔ jamana kɔ kan na limanaw sɔngɔ bɛ se ka sigi olu la u kana bɔ a nɔ na ani hali kɔsa in na yɔrɔ sogo yɛlɛla kosɛbɛ limanaw a jarala k'a fɔ o fana na ko bagan minnu bɛ yen ni olu na a bɛ bɔ jamana kɔ kan na mali kɔnɔna la yan a jarala k'a fɔ o baganw fana sɔngɔ de gɛlɛyara kosɛbɛ n'i ye jateminɛ kɛ minisiri ka fɔ la a ko min bɛ tali kɛ sɔngɔ dɔw bɛ yen olu foyi man ka fara olu kan misali la malo min bɛ yen ni ale bɛ bɔ jamana kɔ kan a jala k'a fɔ o malo kilo kelen o man ka tɛmɛ dɔrɔmɛ 68 kan min ye sukaro ye o fana man ka tɛmɛ dɔrɔmɛ 100 kan min bɛ tali kɛ fana a jarala k'a fɔ hali tulu min bɛ yen na ale fana bɛ feere an ka jamana kɔnɔ dɔrɔmɛ 180 o fana man ka tɛmɛ o kan ko ni ye jateminɛ fana kɛ buru yɔrɔ buru min bɛ yen ni a jarala k'a fɔ ale bɛ dilan ni farini de ye farini bɔrɛ 1 kilo 50 o man ka tɛmɛ sefa wari dɔrɔmɛ 4000 kan ko a tɔni o fana man ka tɛmɛ dɔrɔmɛ 10 ani 9 a man ka tɛmɛ o fana kan n'i y'o kilo lajɛ ko buru kala kelen limanaw dɔrɔmɛ 50 o man ka tɛmɛ o kan ani sima kilo kelen o man ka tɛmɛ dɔrɔmɛ 30 kan n'o fana fɔra a jarala k'a fɔ fana ko min bɛ tali kɛ sɔngɔ minnu fana bɛ yen ni o dalen don dumunifɛnw kan i n'a fɔ dumunifɛn minnu bɛ yen n'olu bɛ suguw kɔnɔna la bi i n'a fɔ sogo n'a ɲɔgɔnna ninnu a jarala k'a fɔ ko sogo kilo yɔrɔ waati dɔ la minisiri u kun ye bɛnkanw tɛmɛ u ni sogofalaw n'o ye busiw cɛ nka a jarala k'a fɔ o bɛnkan in o bɔrɔtora sabu busiw y'a jira k'a fɔ bɛnkan in bɔrɔtora olu tɛna don o da fɛ minisiri min ye Mohamed Ould Mohamed a y'a jira k'a fɔ gouvernement ko k'ale na bɔ ni sira wɛrɛ ye walasa jamanadenw bɛ se ka sogo sɔrɔ nɔgɔya la cogo min na sabu a jarala k'a fɔ ko hali ni ye sugu wɛrɛw lajɛ min tɛ mali yɛrɛ sugu ye a ko fɛn caman de bɛ bi minnu gɛlɛyalen don diɲɛ sugu wɛrɛw kan o de la mali kɔnɔna la yan gɛlɛya bɛ fɛn caman fana kan a bɛ n'a fɔ suguw de gulongulonlen de ɲɔgɔn na ni gɛlɛya kɛra yɔrɔ dɔ la a gɛlɛya fana bɛ na ye anw fana fɛ yan nɔ minisiri ko nka o n'a ta o ta o bɛ gouvernement kɔni bɛ wulikajɔba de la bi nka jamanaden fanba de bɛ yen min ma se ka o faamuya nka min bɛ se ka fɔ bi o de ye k'a fɔ gouvernement kɔni bɛ ka i seko caman de kɛ bi walasa dɔ bɛ se ka bɔ sanni feerew olu sɔngɔ la an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ fasɛdi sɛbɛn l'indicateur du renouveau de kɔnɔ n'an bɔra yen nɔ an bɛ don min ye le soir de Bamako ale kɔnɔna la soir de Bamako ale kumana limanaw soir de Bamako y'a jira k'a fɔ ko maa 3 bɛ yen min y'an ka jamana kɔnɔna la sɔrɔ bosoba belebele 3 minnu ye nafolobatigiw yɛrɛ ye limanaw a jala k'a fɔ bi camancɛ fanga maaw ko ko ka jɛ a bɛ n'a fɔ o de baara wulilen don an ka jamana kɔnɔna la maa maa bɛ yen ko limanaw ko siga kɛra e la k'a fɔ e tɛgɛ donna foroba nafolo la k'a ta ko sena k'i ma dɛ wa jamana sariya de wulilen don bi a bɛɛ lajɛlen nɔfɛ misali la le soir de Bamako kɔnɔna la bi limanaw a jarala k'a fɔ ko ka sɛbɛnkolo k'olu kɛ ka nafolo bɔ walima ka jamana foroba nafolo yɛrɛ ka i tɛgɛ don o la a jarala k'a fɔ maa 3 bɛ yen minnu ye sɔrɔ bosobaw ye an ka jamana kɔnɔna la dɔ ye Amadu Ali Ɲagando fo ka taa se Musa Fane Abdurahmane Keita
limana ko nunu kumbe garda villa kosa inanga utato laban tarake Bamako kura o kasobombai yoro kuna foni min boli fleni kabi jarala ka fo poli économique et financier ale de sekesegeli ke ka nunu mina kubla mandat de dépôt la akera sibiri temene septembre kalot le temps ani kele min bi talike waliyan yere no yi affaire yi jarala ka fo ko ministre so min be ne ale banga kelechew kuna ko anake bulma fendo de be ulu sanikola ministre de la défense et des anciens combattants ko nafolo batigi nu anake asugublon tarakadi olu de manga olu yake nison ani juguson ka nafolo bela jele ka do ndafe amanga do daminu fe limana before me ko fo usage de faux anika jamana nafolo forba nafolo limana ka do dafe amanga do dami fe ole jalaki bira ukabi nga udoronte limana ajala ka fali anga jalatigi bado be minumbe armée re konala anake olu to feme ko ina nga sekeskeli de bina olu dangane ma anyi do na tawla wala sa ufana to bi se ka ye ko ina chogomina facilitement le soir de Bamako ka funye fali la halisa limana ajarala ka foko politique to mbe no URD atoma mafalimba mbe no kama ko maître Demba Traoré ko maître Demba Traoré abika joro nyuma nyini bi wala sa ka sega jamana kuntiga mi mbolo daledo samba flan ani mwa ani flan notoina limana afana bi seka politique to ni we URD sumela sise mi to tien ala mahinana la URD tonde bi ni maître Demba reka fola limana ako URD B yoro bi mi a tonde ubika bebe ka sigoro kele de ni no charge kele ni no ka ke URD aka cheboy jamana kunti kalata na tonno mi re totura kalu woro nyonai wala ko maître Demba aye tama do ke kaimara la odongo septembre kalu le tan kele o de senfe kaimara tonde minumbe no lube URD kono olu ko kulu na dana da maître Demba ka o de senfe maître Demba re aye kuma chama fo ako bi makanga hakili jigi sankele nyona olu ka politique to nyama ba alama hinana la sumela sise ale de kunye URD dla de mana ka politique to ka ke ton kologele min be jamana fantan ani nani bele jele ako o chie min tora olu ye maître Demba ko o chie de mana ale na o sangorota ko ke yanga fe samba fla ani mwa ani fla na to nuna jamana kunti kalata seve yoro ni wati na URD konala mi chebow ye olu de bika sugandi ni wati na minu bisika URD jorofa jamana kunti kalata minu bulu dale do samba fla ani mwa ani fla na to ina février kalo erela oyo dogodumai maître Demba ko ni ale reka tableau la fo na sebima ako ale avocat ye ale la fasali kebai wa mi jere jakulu ye no association ananyo na chama ka gere jamana deuna ayo kanu ka do olu konala wala sa ani jamana deuna seka gere nyona ako abo sira kele deka wa mi alama hinena sumela sise oka chien no URD akwana politique toy ana asangoro tabi wa mi ya ka hamina bi ode ka gere jamana deuna wala sa politique toy ina fo sumela sise alere ake chogomina aka seka sana yele soro do na taula kuna foni fle limana ayini mbo face de semaine le soir de Bamako de konala nambora soir de Bamako kono ambi domi nouvelle horizon ale konala limana nouvelle horizon ale kumana ajalla ka foko premier ministre Choguel ko kala maiga ko ale tarabo areka tomin konala na kumbo nyamayala no lu de dana daka ka foko aka ke ministre nyamaye yoro mi Choguel ko kala maiga bi ale de be ministre nyamayala ko mi Choguel docteur Choguel ko kala maiga sibiri temeni abena septembre kalut le temps ani kelema ko atara ani M5 RFP ma baw chamambe wi hakilla falin fanike ler fla nyona mina akera nyoy ma shikunta kene kani premier ministre ani M5 ere tondi alfonna ko rencontre huis clos wala sa kuma chama ko ni fora kene ga Choguel ere nyoy mbani ay min fo kuna fondilawi aya jira ka fo ko M5 tondi wi nyingali chama ke ala o nyingali nun chama be talike bi oye lakana ko
yɛlɛmani ba minnu bolodalen don politiki ko nasiraw ni jamana yɛrɛ bɛ se ka yɛlɛma cogo min na ɲuman sira kan ko M5 maaw ye baaraw ɲininkali k'a la ani fo ka taa se assise nationale pour la refondation sigikafɔ min bolodalen don maliden yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ docteur Choguel Kokara Mayiga ko M5 maaw haminaba de ye nin ye wa ko M5 maaw ko u jɛnbɛ n'a ye bi yɛlɛma ka boloda ni yɛlɛma kan ka kɛ o de kan ka fɔ assise nationale de la refondation in kɔnɔna la M5 maaw k'u ye layidu di premier ministre ma ko olu yɛrɛ n'a kɛ o baarakɛbaw ye jamana fantan ani naani bɛɛ lajɛlen wa k'u y'a wulikajɔw yɛrɛ boloda ka ban Choguel ko bi min ye a ma da M5 dɔrɔn ma sabu tɔn dɔw bɛ yen i n'a fɔ Choguel yɛrɛ tun b'o minnu ɲɛmaya la min ye FSD fo ka taa se FSD ani kɛrɛnkɛrɛnnenya la ANR M5 tɔndenw fo ka taa se tɔnden minnu fana bɛ yen i n'a fɔ MPR a n'a ɲɔgɔnnaw ko Choguel Kokara Mayiga k'a taara se ninnu bɛɛ lajɛlen ma walasa assise nationale de la refondation kuma in a ka se ka fɔ olu ye o bɛɛ lajɛlen ka wulikajɔ kɛ walasa sigikafɔ natɔ in na limanaw bɛɛ bɛ se ka i jɔyɔrɔ fa a la cogo min na limanaw min ye Nouvelle Horizon kelen in kɔnɔna la ko kuma banna pewu min ye Haut Conseil des Maliens de l'extérieur an ka tunga taala minnu bɛ yen ni olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin tɔnba in kɔnɔna la yɔrɔ kuma kun cayara kosɛbɛ nin tɔn in kɔnɔ ko nka ko cour d'appel jamanaw k'ale ye kuma caman a y'a bɔ yen pewu sabu sariya mana a bila yɔrɔ min na a y'a bilalen ye foyi tɛ tɛmɛ o kan yɔrɔ waati dɔ la a jirala k'a fɔ Haut Conseil des Maliens de l'extérieur ɲɛma n'o ye Abibu Sila ye ale ka ko kun tara ka taa min ye sariya ɲɛma sabu k'a tun bɛ fɛ ka jɛrɛba dɔ boloda n'o ye conférence dɔ ye utukalo tile 27 tile 28 nka a jirala k'a fɔ min bɛ tali kɛ Mamadu Jawara tɔgɔ dɔ n'u k'a ma ko Mere ale ye ko in ta ka taa n'a ye commune 6 ale ye tribunal la nka cour d'appel demanaw ko a ye sariya tigɛ bi a jirala k'a fɔ ko o ye jalaki min bi Abibu Sila kan demanaw ko jalaki kana kɛ k'a ni sariya tɛ bɛn sabu ko Abibu Sila bi sira dira a ma a ka conférence national min n'o bolodalen don Haut Conseil de la Malien de l'extérieur o tɔgɔ la n'o ye a tako 7nan yɛrɛ ye cour d'appel ko ale ye kiiri tigɛ kuma banna a la pewu kiiri in kɔni tigɛlen min ye maa caman ye min bɛ Haut Conseil de Malien de l'extérieur kɛrɛnkɛrɛnnenya Gabonkaw fɛ yen u ka jɛkulu min bɛ yen n'u k'a ma ko Komaga Amara Jara tɔgɔ dɔ ko ale fana nisɔndiyara kosɛbɛ sabu a jirala k'a fɔ jamana 77 bɛ yen bi minnu bɛ yen ni olu de kan ka na nin kɛnɛ kan caman bɛ yen bi minnu yɛrɛ bɛ Mali kɔnɔ la i n'a fɔ jamana 53 ɲɔgɔnna Abibu Sila yɛrɛ ka fɔ la ko olu bɛɛ lajɛlen sigilen don ka nin jɛrɛba in a makɔnɔ walasa ɲɛmaa kura o bɛ se ka sugandi cogo min na yɔrɔ jalaki min kun binnen don Abibu Sila ka sariya kɔni y'a ka sariya tigɛ bi Abibu Sila ko sira dira a ma nin ko siratigɛ la ka kunnafoni kuncɛ ni Nouvelle Horizon ye lebanaw k'a jira k'a fɔ Mamadu Awa Gassama ale min kun ye député kɔrɔ ye yɛlɛmani député kɔrɔ don wa min ye bi a bɛ CNT kɔnɔna la lemanaw ko kunnafoni kolon binna a kan k'a jira k'a fɔ ko a bɛ kaso la dɔw yɛrɛ kun y'a jira k'a fɔ ko a minɛna yɛrɛ k'a sababu kɛ yɔrɔ waati dɔ la a kun taara taama la Mamadu Awa Gassama ko a na kɛ kunnafoni kolon de don minnu bɔra ka bi k'a fɔ ko Mamadu Awa Gassama n'a se cunna Bamako yan ka ban ko sariya bɛ tigɛ k'a la nka Mamadu Awa Gassama a yɛrɛ bɔra ka ɲɛfɔli kɛ a ko nin kuma minnu filɛ nin ka fɔ ka ɲɛsin ale ma ko dɔwɛrɛ tɛ ko politikiw kɛlaw de maa dɔw de bɛ minnu ni olu bɛ politikiw kɛlɛ la ale nɔfɛ minnu yɛrɛ tɛ fɛ fiyewu k'ale lafiyalen nka Mamadu Awa Gassama ko tiɲɛna ale min filɛ nin ka nin kuma fɔ ale yɛrɛ tɛ sira kaso ɲɛ ko n'i y'a mɛn i bɛ sira kaso ɲɛ o y'a sɔrɔ i ye bɛnkanni kɛ walima jalaki bɛn bɛ kan i ye sonyɛni kɛ i ye jamana nafolo ta a ko ale m'a fɔ ko ale ma nafolo ta nka bi ale kɔni tɛ se ka siran bi k'a fɔ de ko jamana ale bolo donna jamana foroba nafolo la maa min ye san 26 kɛ assemblée kɔnɔna la ko mun jalaki bɛ se ka bɛn o kan bi nin y'a yɛrɛ ka kuma ye ko k'a fɔ de ale bolo donna foroba nafolo la nka maa minnu bɛ nin kuma fɔ limanaw ko u bɛ ka politiki kɛlɛ de don ka ɲɛsin ale ma wa ko ale tɛna sira kaso ɲɛ k'a kɛ i n'a fɔ ko APK min ɲɛmaw ye min fɔ don tɛmɛnenw na ko k'a fɔ ko dɔ ka don bɛɛ lajɛlen da yɔrɔ ale Mamadu Awa Gassama maa minnu olu kuma fɔ a yɛrɛ k'a fɔ sɛgɛsɛgɛli nana kɛ olu nɔfɛ olu tɛgɛ taara ye miliyari caman de yera olu nɔfɛ nka ale yɛrɛ bɔra k'a fɔ don tɛmɛnenw na k'a fɔ bɛɛ ye dɔ dun jamana kɔnɔ nka
k'a dun de fo k'a fɔ fo k'i tɛgɛ nɔrɔ kɔ limanaw a ko ale sen tɛ o la wa ale yɛrɛ tɛna sira kaso ɲɛ k'a sɔrɔ dun a jɛyalen don nouvelle horizon de ye nin fɔ dɛ limanaw an bɛ kunnafoni bila nin kan yan an sera ka min lakali aw ye ka bɛn ni waati ye o ye nin ye an b'aw fo k'aw barikada a k'an bɛn sini ala sɔnna